An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn. Wulada in na min ye selubilen ye, ale ko fo sikɔlɔ min bɛ k'a ka usine na k'a tɛ bɔ jamana wɛrɛ la ka na dɛ. Ko n'an ka si tɔmɔnɔw bɛ wuli k'u jɔ ba 15 k'a fɔ ba 75 sikɔlɔ la a mago b'o de la. Minisiri min bɛ jagoko kunna a n'o ye taama kɛ ɲɔgɔn fɛ. Sɔgɔmada in na min ye Colonel Asimi ye, gidɔrɔn min kan ka da ka taa se fo Kulukɔrɔ sira la, ale y'o baaraw daminɛli kurumo karili baara kɛ ka taa fara kɔkan kibaru kan sa. Maa min ye Donald Trump kɔni kisɛ ci a la, a ko a bɛ ka ɲɛdɔn balontan sira kan sa. Bi Real mɔgɔw, n y'a mɛn Real supporters de la dɛ, n t'a dɔn ni tiɲɛ don, Barça supporters ka hakɛ to, k'olu ka joueur présenté suyira ni coupe d'Europe finale ye. Mbappé ale jira Zidane alisa ale bɛ Real ko in na, a tun bɛ yen vraiment u y'a kɛ fɛtiba ye. Kibaruya wɛrɛw bɛ yen maa minnu n'olu tun ye maafa kɛ Bafulabe mara la. Fili Jalo ale bɛna ɲɛfɔli k'an ye, sabula tɛgɛ sira ka da a mɔgɔ dɔw kan. Olu baaraw kɛra cogo min, ale ni kɔkan kibaru Faransi k'olu bɛ premier ministre ɲini na, premier ministre kɔni n'a ka gouvernement olu ye walan sɛmɛ. Baara ninnu sa minnu bɛ yen ni an bɛna olu da u tulo kan, ala kunbabaw ye nin ye, k'aw tulo kɔrɔbɔ sigi Jani.ml FM ale sugandi la ka se ka kunnafoniyaw sɔrɔ k'aw to aw sigiyɔrɔ bɛɛ lajɛlen na. Ka bɛɛ lajɛlen fo, ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Jani.ml FM sugandili la yaasa ka se k'aw ka kibaruyaw olu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ. Sisan min ye bɔlɔlɔ sanfɛla la, an y'a ye k'a fɔ kibaruya dɔw carilen don k'a yira k'a fɔ sa ko min ye bourse dɔw ye ko o sɔrɔla. Ministre d'État tɔgɔ bɛ sɛbɛn in na, nka a yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ maaw ko ngaloma kɔrɔ ayi ye. Olu tɛ a kalama, u t'a ɲɛdɔn, u t'a foyi kalama. Min ye Kanadakaw ye u n'olu ma kuma. Maa minnu fana bɛ ka girin bourse in nɔfɛ, ayiwa an b'a f'u ɲɛna ko k'u fɛrɛ minɛ han. Kanada ta ka di sa nka nin kelen tɛ tiɲɛ ye. N'Ala sɔnna a ma sini an na segin nin kibaruya in kan. An bɛ taa Bafulabekaw fɛ yen. Bafulabe bi min ye Fili Jalo ye, ale ye ɲinini dɔ kɛ ka kɛ ni maa minnu n'o fatura nin waati laban ninnu na sa. Maa min ye waleya in yɛrɛ kɛ ko tɛgɛ sira ka da a dɔw kan, a baaraw kɛra cogo min na sa. Min ye Fili ye, ale kɔni ka wulikajɔw ye sɛgɛsɛgɛli min kɛ k'a yira k'a fɔ ko maa kofɔlen dɔw kɔni olu tɛgɛ sira ka da olu kan. Tɛgɛ dara minnu kan sa u y'olu bila nin waati in na gendarmelakaw ka bolo kan. Waleya kɛra cogo min, an ka jɛ ka Fili Jalo ale lamɛn Bafulabe mara la. Sibiri don min bɛna jouer kalo tile 13 ma san 2024 bingera kamalen dɔ ka usubijanya yɛrɛmara k'a fɔ duguw ni ɲɔgɔn cɛ madalaya ale ni usubijanya cɛ ka bolola telefɔni a n'a ka moto minɛ a la. Ka kɛ n'an ka kunnafoni sɔrɔlenw ye, kamalen min ni bingera k'ale de tɔgɔ ye Birama Kamara ye, a sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ madalaya ma. Madalaya bɛ usubijanya yɛrɛmara ka fɔ fɛ ani usubijanya cɛ kilomètre 30 ye. Kamalen kun bɛ cisira senfɛ, ba maa 2 olu bɔra moto kelen na ka sɔrɔ ka kamalen jɔ ka bolola telefɔni bɔsi a la min ka jigin ka bɔ a ka moto kan ka taa n'a ye. Nka Burama yɛrɛ u ma basi foyi la sa ni kun ma. Kamalen seginnen kɔfɛ dugu kɔnɔna la, a ye kunnafoni cɛri maa ninnu nɔbɔra. Kari don o min bɛna jouer kalo tile 14 ma, tɛgɛ dara maa kelen kan. O maa kelen u y'o sɛbɛkɔrɔ siri ka t'o di lakana tigilamɔgɔw ma brigade la Bafulabe. Wa tɛnɛn don min bɛna jouer kalo tile 15 ma san 2024 wa tɛgɛ dara maa 2nan kan o min bisigilen bɛ ko ale ye ko in kunyanfan ye. Tɛgɛ dara kan o fana bɛ gendarmerie tigilamɔgɔw bolo Bafulabe. An bɛ wulodonna k'a fɔ nin waati laban nin kɔnɔ binkani wale ninnu fanga bonyalen don Usubijanya ani Soroma mara fɛ kosɛbɛ. O min ni lakana kolofɛgalen bɛ yen nɔ kosɛbɛ. Wa seere dɔw y'a sɛmɛntiya n ye k'a fɔ ko nin maa kofɔlen minnu ni tɛgɛ dar'u kan ko wa ko sigida denw ani donsow ani sigida maa kɛnɛw olu de y'i fanga fara ɲɔgɔn kan ani sifinnakaw ka se ka nin baara in kɛ. K'u sɛbɛkɔrɔ siri ka t'o di lakana tigilamɔgɔw ma n'o ye Bafulabe gendarmerie ye. An bɛ don min na i b'a fɔ bi u bɛ sariya tigilamɔgɔw ka bolo kan. Fili Jalo
radio kaso dambe bafula be jani.ml tɔgɔ la. Fili Jalo k'i fo k'i waleɲuman dɔn wuli ka jɔ ni cɛsiri la kunnafoni ɲɛnama bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ka da maaw olu tulo ka jani.ml FM kan an b'a fɔ sanko n'Ala sɔnna ma min ye Fili ye a ye ɲinini wɛrɛw kɛ nka waati ni a ko kɛcogo la an na taa olu da aw ma sini an y'a yira aw la k'a fɔ ko min ye siraba min bɛ yen n'o bɛ bɔ Bamakɔ ka taa Kulukoro sira fɛ ale yɛrɛ bɛ daminɛ Grand Hôtel da cɛ wa tɛrɛnbolilaw ka yɔrɔ in u ye Bamakɔ tɛrɛn fɔlɔ in bɔ yen koyi u y'a bɔ yen on s'en enlevé tɛrɛn fɔlɔ min donna Bamakɔ o kunkolo bɛ yɔrɔ min on s'en enlevé totalement an y'an ka basi sigi yen bi baaraw kɛra cogo min ye anw ka madamu ye ale min bɛ bolimafɛnw minisiri ye ale ni baara minnu kɛra waleya min nana kɛ cogo di gitɔrɔn in baara kɛ cogo di an ka taa ye Madina an ka jɛ k'ale lamɛn kɛnɛ kan. Bamakɔ walangatara aseliki naani bɛɛ fɛ n'a walangatara n'i ko mɔgɔw ka b'u se yɔrɔw la ka t'u si yɔrɔw la f'i ka sira jigiw la sira kun bi yan nka bi dugu ye taali min kɛ kɔfɛ sira in koronna dɔɔnin n'i y'a jate minɛ ka bɔ Grand Hôtel yɔrɔ la ka tɛmɛ Gabriel Touré kɛrɛfɛ ka taa tɛmɛ Worokuru yɔrɔ la ka taa Mɛnɛkura fo 3e da la ka bɔ yen ka taa fo Bangɔni sirafara ka bɔ yen ka tɛmɛ Plaque Rouge kan ka tɛmɛ Kura Rouge kan ka tɛmɛ 3e pont kan ka taa se fo Bukasumu sirafara ma Kulukoro sira nali fila bi ba yɔrɔ min na sira in koronna o de y'a to sɔgɔmada fɛ ni mɔgɔ bɛna baara yɔrɔ la an b'a tigɛ k'a kɛ mɔgɔ bɛna fɛ maa tɛ se ka segin a fɛ wula fɛ fɛnɛ ni baara jiginna an b'a tigɛ mɔgɔ bɛ taa fɛ maa tɛ segin a fɛ o bɛɛ kun ye walasa mɔgɔw ka se u seyɔrɔ la ni an ko ko mɔgɔw ka lafiya f'i ka mɔgɔw lafiya sira dɔ jiriw la donc anw ye jateminɛ kɛ an ye baara min kɛ ta k'o miiriya ta k'o sigi papiye kan ka sɔrɔ ka taa an ka jamanakuntigi ka taa an damakasi k'a ye ala y'a kɛ ba ɲumankɛtɔ dɔw tun bɛ yen musaka min kan ka kɛ a musaka bɛɛ bɛ taa bɛn miliyari 33 ani miliyɔn 444 an y'a fɔ a ɲɛna a ko ko baasi t'a la ba ɲumankɛtɔ ninnu olu ye tɔnɔ kɛ an ma o tɔnɔ bɛ tigi jɔ miliyari 29 n'a kun fɛ a tɔ miliyari 3 ani miliyɔn 444 ani 44 jamana kɛsi ye bolo tun b'o kɔnɔ donc an y'o de fara ɲɔgɔn kan sisan ka sɔrɔ ka na sira ko a kolo firilaw la an bɛ min ɲini maliyɛnw fɛ kiri tɛ taa wɔyɔ kɔ n'i ko ko ka sira da mɔgɔw dun bɛ sira in kan baara bɛ sen na a sira mana da a dali mana daminɛ degun dɔw bɛ olu bɛ k'a la k'a sɔrɔ an m'a lawula kama parce que sira in dabɔla kun yɛrɛ walasa ka mɔgɔw lafiya mais n'i ko k'i b'a baara kɛ a fɛnɛ tɛ taa ni mɔgɔw ma degun donc an min ɲini u fɛ an bɛ damakasi k'u ye ni degun min bɔra a la u b'o kun yanni waati bɛ degun tɛ se ka kɛ kun bɛɛ jumɛn mais an bɛna sira in kɛ an b'a ta kunda sira kunda ka bɔ yan ka se Worokuru yɔrɔ la an b'o kɛ fɔlɔ n'o kɛra mɔgɔ min bɛ sira in kan an bɛ taa wɛrɛ jira olu la donc n'o banna an bɛ tila k'a daminɛ tuguni fo ka taa ban donc an b'a ɲini u fɛ u ka faamuyali sɔrɔ a la degun minnu bɛ k'a kɔnɔ u k'o faamuyali sɔrɔ a la ou bien u ka fara an kan baarakɛla minnu ni jamana olu sugandi k'olu bila baara la u b'olu dɛmɛ walasa baara bɛ teliya parce que ni problème ma kɛ baara la gɛlɛya wɛrɛ ma don a kɔnɔ a bɛ teliya ni gɛlɛyaw donna baara kɔnɔ a bɛ se ka kɛ sababu ye ka baara suma ni baara dun sumayara dɔw fara degun kuntala kan donc o de y'a to an bɛ damakasi kɛ ka wele bɛɛ kɛ baara min n'an ka jamana ɲɛmaa nana sisan ka na a daminɛ an bɛ dugawu kɛ ala k'a ban n'o jira an kɛlɛ la ala k'a kɛ maliyɛnw nafalan ye ala k'a bɛɛ nafalan bɔ a la. Ayiwa nin ye gudɔrɔnko in minisiri min bɛ sirabako kunna sa ale ka ɲɛfɔliw ye nin ye bɛɛ lajɛlen ye faamuyali kɛ nin ko in na kunun ko parti politigiw olu kɔni welela sa ko yaasa cogo min na
yani o cɛ fɔlɔ an b'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ ko min ye minisiri min bɛ jago ko kunna an ka jamana kɔnɔ kunun ko ale tun bɛ Sanakɔrɔbakaw fɛ yen Sanakɔrɔba sa a taara ye yaasa min ye Serubilen ka usine min sigira o bɛ se cogo min na ka sikɔlɔ sɔrɔ sikɔlɔ min ni baara bɛ se ka kɛ ni a ye o de la sa maa minnu bɛ yen n'olu bɛ Sanakɔrɔba Sibi Mande Yanfoyila Zancɛbugu ni Buguni u y'olu bɛɛ lajɛlen kɔni mɔgɔw u y'olu wele yaasa cogo min na u ni mɔgɔw bɛ se ka kuma maa minnu bɛ yen bi ni olu ye sikɔlɔ ko a ɲɛmaaya a ko bɛ olu bolo olu ka ɲɛmaa sa n'o ye Kuma Samura ye ale kɔni ye a ka tɔ maaw caman b'a wele sa u kana ka na baara lajɛ baara min bɛ yen bi n'a bɛna kɛ bolodi ɲɔgɔnma ye sikɔlɔtɔmɔtɔnw ale ni Serubilen ka usine ni ɲɔgɔn cɛ Musa Alassane a y'a jira k'a fɔ ko baara kɛkun ye min ye o ye k'i ɲɛ da sikɔlɔw ka sikɔlɔ min bɛ muso ninnu bolo ni baara bɛ se ka kɛ n'a ye olu ka dɔ sɔrɔ Seru fana ka usine ka sikɔlɔ ɲɛnama sɔrɔ ka se ka baaraw kɛ o ka fisa fana an ka wuli tuguni k'a fɔ ko ni usine ba in b'an fɛ yan k'an bɛ taa sikɔlɔ ta kɔ kan Serubilen kɔni ko min ye sikɔlɔ ye k'a tɛna na bɔ yɔrɔ wɛrɛ si la koyi k'a bɛ bɔ jamana yɛrɛ kɔnɔ yan o de la sa ale ka usine min bɛ hectare 7 kan n'o bɛ Sanakɔrɔbakaw fɛ yen n'a musaka bɛɛ lajɛlen bɛnna miliyari wari 14 ma a ko a tɛ se ka n'o sigi jamana kɔnɔ ka bɔ k'a bɛna jamana kɔnɔdenw don baara la ko sikɔlɔ ka taa ta kɔ kan na ba tan ni wolonwula tɔni u mago bɛ o sikɔlɔ de la o hukumu kɔnɔna na sa u y'a jira sa k'a fɔ ko min ye waleya in ye ni o ye ka sikɔlɔ bɔ an fɛ yan a na kɛ musow yɛrɛ ma sababu ɲuman ye yaasa cogo min na u ni Serubilen k'u bolo di ɲɔgɔn ma a kɔni y'a ɲini u fɛ sikɔlɔ fɛn o fɛn b'u bolo u ka na n'a ye a bɛ san yan ni fɔlɔ fo ka yan ta bɛɛ ban pewu u ka Sikaso mara fara ka ban a bɛ u ka Zancɛbugu musow wele olu bɛ sikɔlɔ baara kɛ kosɛbɛ yaasa u bɛ se ka kɛ cogo min na an y'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ ko min ye parti politigiw EJ ale tun ye wele bila olu ma wele min bilara u ma sa a kun kɛkun yɛrɛ min ye yaasa baara mun bɛ yen ni EJ b'o kɛ ka se ka o ɲɛfɔ u ye nka a kɛnɛ ka parti politigiw n'o o ye minnu kun y'u tɛgɛnɔ bila sɛbɛn na mars kalo tile 31 olu kun y'u ka dimi yira maa min kumana u tɔgɔla kɛnɛ kan sa o ye Dr Mahamadu Konate ye ale yɛrɛ ye jɛkulu in kumalasela ye an k'ale lamɛn. Tarata tɛmɛlen mercredi n hakili la fɔ tarata de non tarata tɛmɛlen an ka jamana marabolo ye yamaruya dɔ boloda n'o ye ka o décret in ka a wuli anw fɛ o baara in tɛ se ka timɛ ka dafa ka anw jɛɲɔgɔn 11 to kaso la awa a yɛrɛ ye o wulila mercredi nin yɔrɔ in fɔra n ye ala ma mɛn weekend sera donc a précipité la on y'a ɲini EJ fɛ ani parti politique minnu wɛrɛ bɛ yen o ka fara an kan ka ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɔ k'u ka plainte retiré an ka an jɛɲɔgɔn 11 ka se ka so sɔrɔ u fana sen ka ye nin ɲɔgɔn lajɛrɛ la bon ni ɲɔgɔn lajɛrɛ kɛra olu kɔ a tɛ kɛ lajɛrɛ ye ko bɛɛ sen yira min na jamana parti baw n ye fɛn tɔgɔ fɔ a ye u bɛɛ b'an ka jɛkulu la i n'a fɔ an ka fara an ka wuli ADEMA PARENA yɛlɛma RPM u n'a u bɛɛ bɛ 50 ani kɔ LDC u bɛɛ bɛ an ka jɛkulu in na donc an bɔkun kɛra o de ye walasa an camarades ka se ka libérer merci EJ bɛ se ka ladilikan di a bɛ se ka laɲini kɛ jamana ɲɛmaaw fɛ voilà k'a fɔ walasa décret min wulila o ka baara tɔ ka timɛ a ka sabati o ka maa 11 bila politique ɲɛmaaw de don u tun bɛ ɲɔgɔn min na u y'a kɛ u yɛrɛ jɛɲɔgɔn dɔ de baara so kɔnɔ ka hakili jagabɔ kɛ u yɛrɛ ka jɛkulu baara cogo kan tiɲɛ yɛrɛ la o tɛ o kojuguba ye ko jamana ɲɛmɔgɔ tɛ se ka plainte bɔ min na walasa o da ka ye ni lajɛrɛ façon baara la jamana ka kalafiliw labɛnni bunakun kan. Alors président Aboula Salif sa président EJ président Aboula ka fɔ sa ka fɔ ko ale tun ni jaabi mais nka Aboula. Mais n y'a kɔnɔ dɛ a y'a insisté la k'a bɛ fɛ n k'a lamɛn n ye n jɔ n ka kan jaabi sisan bon o fana ye bonya dɔ ye o ne fana ye min fɔ ne yɛrɛ kan tɛ o ne na kuma parti 50 kɔ de tɔgɔ la donc bonya dɔ fana ye ne k'a ma n b'an jɔ mais a fana kan jaabi yɔrɔ na ne ka se ka tɛmɛ a fɔra ne ye de ne kan ka cikan lase awa an ka bɔ i y'a faamuya donc ne ye ale bonya ka bɔli in sosiri k'an jɔ k'a kɔnɔ
Ah, allez, mané bonya. Allez, quoi, allez, bah, bara toqué, on est jabi. Bon, tiens, là, on est des secondes. C'est justement, moi, je voulais cette partie. Le président a demandé à vous répondre, mais le moment où vous êtes sorti dans la salle. Non, je suis resté. Je suis resté au moins 3-4 minutes à l'attendre. Mais le président a préféré finir avec sa liste voilà, d'intervenants avant de me répondre. Bon, moi, je pense aussi que ça, c'est aussi un manque de considération. Parce que je n'ai pas parlé à mon nom propre. J'ai parlé au nom de tous les grands partis de ce pays, politiques de ce pays. Ah, et même les partis nouveaux, nous sommes une cinquantaine de partis, c'est pas rien. Ah, c'est pas rien. Donc, je pense que le président aurait dû avoir l'amabilité au moins de me répondre. Moi, j'ai attendu. Donc, de me répondre pour me libérer. Parce qu'il doit savoir que je n'ai pas parlé à mon nom propre. Je suis un messager. Vous voyez, donc je pense que ces détails lui a manqué. Voilà, moi je ne suis pas venu voilà, de mon propre chef pour lui dire ce que je pense. Non, j'ai été envoyé par une grande coalition et le mot d'ordre c'était évidemment de l'écouter d'abord son discours et puis de passer ses messages et de quitter la salle parce qu'on avait décidé ensemble de suspendre notre participation. Et c'est ce que j'ai fait. Mais à sa demande, j'ai voulu rester. Et je suis resté 3 minutes, il n'a pas répondu. Il a voulu finir avec sa liste d'intervenants. Ah, je ne peux pas. Ça c'est quand même trop me demander. Awa ko uya nyina ale fa ko jugu ala nogoite politique don Ablaye Amadou Sy ale ko fofu nyema ye ale fana tume kenan kan ale min fo anga jako ulame ko imbela jelen ko fe ke baka micro la. Oui, bon, vraiment netumé amadiene parce que Mali politicien bon ni ala kala tige de ne du kadwayenye ne ka koronu be itara jekulla monu ni wele oluma mo convoqué kubla kasola yame olu be élection de organisé e bzakana ola choko jumena ka foko ni e ka mohaminanen mabo eni ulutina kumatu or olu politicien de ni politicien ko organiser jekulu mi élection organisée quand on te comment autrement ulutina participer élection na ni politicien ma organiser ma participer élection na avec ça parce que politicien ka baraye féminin ka participer élection na ka maire ka député ka président bon organe mi organiser jekulu mi au-delà ni ko ke enotiquement yame no be féminin état la tumu o ko roy muñe o ko ni yire defa hein o de non et puis on respecter parce que ambe des politiciens oui politique jekulu munu be Mali kono jekulu keme sababu bo ni jekulu kelen wula ka fo so abe mo bi sababina hay kemere ka fo ko lutala o bise ka ko de jumande tinyamali c'est ka fo tinyamali alaje anka histoire be chogo amina tubabu président Modibo Tumala aya fo tubabu ye ku ka armée ka bo anga mandila tubabu dimina utumba fe ka Mali toro uyuka commandant de cercle anuka directeur muntumbe service la unuka nyemo femfe mintumbe uyu beta kulasik unyana kunu ke dron anka jamana be tikisi ya do lutara est-ce que Mali ala Mali kisi wala aywa nintu Ablaye Amadou Sy ko fabu no e franga jogluye o nyama ale parti wara fana tumei munu nyama ye la selike la seli munu konna na sa ni uyu ka bara unyefo bara kera tukumi uere min famu akola ane ulu yere pume keneka bara kera tukumi ulu fana anga jeku ulu lame ne toye madame Kulubali Aminata Sangare ne parti ADPM danga sabanay baro intala baro inti kokroy baro ye korolin parce que parti politique ni eji kun sigi ka baro ke ka teme mais wakati do na ke ala afola ko ka parti politique nyonkiri ka bara nyonkiri mais soni nganda do bi sigilip mana mi doni fo ola o nyongiri yere sababu kun dume jamana rap mi tagabulu min kan akun benente a wakati la ka ko ka fanga nyini ka boloda ka beni jamana tugoya do de kun parti politique ka bara nyongiri mais akuma fo bara na bitali ga jamana joka ko nyongiri parce que ya me nyogana parti politique te ki parti moye aba so jamana do di bibulu aba so yi jamana kono din donc oro fo folo soni ka du ni sigi ka fo me ka koro
donc suspension wulilen ni u bɛ tali kɛ parti politique ka fanga ɲini n'u ka parti politique ka baara la donc suspension wulili de la ni EJ ye tuye tuguni a segila tuguni a ka baara in kan k'a fɔ ko an ka sigi ka kuma donc bakurubaya la u ye tali kɛ u ka fɛn caman kan u yɛrɛ baara minnu kɛ u ka yɔrɔw la département minnu bɛ yen n'olu bɛ tali kɛ élection ni a papier ko bɛɛ lajɛlen kan u sera ka baaraba minnu kɛ u y'o baaraw kumababaw fɔ salle kɔnɔ baara kumababa camanba de bɛ tali kɛ k'a fɔ ko minɛn kuraw sɔrɔla u ye département minnu bɛ yen tuguni bolofara minnu bɛ yen k'u ye dagayɔrɔ sɔrɔ bolofara ninnu caman na dagayɔrɔw sɔrɔlen kɔfɛ u ye minɛn sɔrɔ k'a d'u ma wa minɛn ninnu la baarabaga fana ɲɛnama fana bɛɛ lajɛlen bɛ yan ka bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ k'a bɛɛ lajɛlen fana kɛbaga ye maliyɛn ko nin baara kɛbaga si ma bɔ fansi ka na baara in kɛ yan k'a dɔn k'a fɔ ko fɛn o fɛn n'a mago bɛ jɔ a la a expertise b'an bolo jamana in kɔnɔ. Zeynab Eblin Jacques ne parti AVA présenté ne ARP Action républicaine pour le progrès no regroupement politique ye n'o fana vice présenté. Parti u ye lettre sɔrɔ ko EJ bɛ fɛ ka parti politique kuma ɲɔgɔnya bi CICB la an nakun kun y'o de bon an yɛrɛ bolo an bɛna kuma fɛn minnu kan n'o ye parce que parti bɛɛ kun jɔlen don n'o kun ye suspension ye donc suspension levera a fɔra ko parti bɛ se k'u ka activité daminɛ kura ye donc EJ y'an weleli min kɛ an bolo an bɛna na fɛn mɛn mun ye charte parti ka charte révision loi électorale révision o kumaw ani chronogramme électoral donc an bolo an bɛna na kuma o de kan bon an y'a ye président ka discours la a tun bɛ ka kuma jamana ɲɛmɔgɔw ye musaka mun bɔ k'a don EJ la pour que ka EJ équiper a kuma banba caman kɛra o de ye donc an bolo vraiment an b'u féliciter u ka équipement n'u fɛn jamana ɲɛmɔgɔ ye fɛn d'u ma mais ne bolo ne kan ka parti kɔnɔ wele ka na kɛnɛ kan fo fɛn ka sɔrɔ fɛn min bɛ parti fana intéressé donc an bolo aujourd'hui fɛn min ma parti politique intéressé o ye ka kuma chronogramme électoral kan ka kuma sariya mun bɛ élection fɛn n'o ye loi électorale ye o réviser li ka kuma o kan ani ka kuma charte fana n'o kan ka réviser ka kuma o fana kan donc an bolo an nakun kun ye bon ne ɲɛ b'a la monsieur le ministre Ben Katara n'o ye PMDS président ye o ye question posée ka taga o sensi fɛ a fɔra ɲɛna ko pour le moment bi kɔni o kuma tɛ yen nɔ ko mais ko don nataw la ko weleli bɛna kɛ pour que o kuma ka kɛ donc ne bolo vraiment réunion in nafaba kun t'a la kosɛbɛ an parti politique bolo. u ye a kɔnɔna na d'abord u nana k'u ka fɛnw fɔ u sigira cogo min na ani u ka mɔgɔw bɛ baara la cogo min na ani u bilala condition min na ka baaraw kɛ an y'o fɔ ani baarakɛminɛ yɛrɛ n'o fichier électoral ye o baaraw bɛ yɔrɔ min na o y'o bɛɛ fɔ an ɲɛna ani élection yɛrɛ préparatif fɛn fɛn bɛ don o kɔnɔna na fɛn fɛn bɛ don élection labɛnni kɔnɔna na u y'o kuma bɛɛ ɲɛfɔ an ɲɛna maintenant an fana ye ɲininkaliw kɛ dɔw ye ɲininkaliw kɛ ko élection ye waati jumɛn bon n yakila an b'o bunakun de kan a fɔlɔ ye d'abord ka an ka kumaɲɔgɔnya sigi ɲɔgɔn cɛ n yakila fɛn yɛrɛ jɛmu ye o de quoi voilà élection don ma fɔ fɔlɔ parce que olu tɛ se ka élection don fɔ fana élection don bɛ fɔ fan wɛrɛw de fɛ olu tɛ se ka o t'olu ka prérogative ye. mais président y'a ye k'a fɔ dɔw fana ye porte gosi ka bɔ. bon ni tun y'a dan ne ma ne t'o fɛn fɔ quoi parce que an sangɔ ɲumanna ko bɔn muso kelen fununa san dɔgɔ la a ye place bila a tɔ ɲɛ k'olu ye parti 50 de olu minnu ye signature kɛ le 31 décembre ko n'u ka mɔgɔw ma bila k'u tɛ participer a la fɛn na quoi bon a fɔr'u ɲɛna fana EJ t'o yɔrɔ ye olu tɛ se k'a fɔ ko ka mɔgɔ bila u ka mɔgɔ minɛ olu ka baara to olu ka baara ye élection de mais u fana ka fɛnw de don n'u y'o fɔ bon quand même olu fana u y'a mɛn u y'a faamuya mais n'u tun sigira kuma tun bɛ f'u ɲɛna min tun b'a to maliyɛnya yɛrɛ kɔnɔna na u yɛrɛ bɛ dɔw bɛ se ka solution minnu don u kɔrɔ ka fɛn kɛ mais komi n'u fununa bon ala. ayiwa nin tun ye Sulemani Danbele ale ye bɛrɛbɛrɛlitɔn ɲɛmaa ye baaraw olu bɛɛ lajɛlen kumakanw ni jaw taara Kiba Jalo fɛ
mi jɛkulu min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'ale bɛ jo sariyaw la tɔpɔtɔli kɛ n'o ye CNDH ye ale bataki bɔ k'a jira k'a fɔ ko a nisɔndiyara gouvernement ye parti politiques ka dulonni wulili min kɛ ko o bɛna ni basigi ni lafiya ye an ka jamana kɔnɔna na min ye jo sariyaw ye ko olu sinsinnen don maaw ka kanabila kan ka se ka hakilinaw fɔ bɛn ni kelenya ko a b'o sabati CNDH ka communiqué kɔnɔna na fana o y'a jira fana k'a fɔ k'u b'a fɔ gouvernement ye ko bɛɛ y'a ni kanabila ko olu de taala ye ɲɔgɔn ye ko wa ko min ye démocratie ye ko a sigilen don ka jɛmu fanga yɛrɛ ko a tɛ se ka taa o kɔ ko adamadenw ka hakɛw k'olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dafa cogo min na an ka jamana kɔnɔ k'u ka u hakili to o yɔrɔ la kosɛbɛ ni waleya o waleya n'o o bɛ kɛ jamana kɔnɔna na ko min ye ɲɛmaaw ye k'u k'u hakili to o la an ye kibaruya di kunungo k'a jira k'a fɔ sa ko sɔgɔmada in na sa kɛ ko funankɛni na ko san fiɲɛ taara n'ale ye dugudenw kɔni y'a jira k'a fɔ ko siran bɛ u la u kɔni bɛ ka welelema da kɛ sa dɛmɛ bɛ se ka don u ma cogo min na yaasa samiya in yɛrɛ bɛ cogo min bi u ka yɔrɔw ɲiginnen don bafula bɛ ka olu fɛ yen u y'a jira k'a fɔ ko degun caman bɛ u kan min ye yɔrɔ caman fana bɛ yen degun b'u kan sabula dugukolo ɲiginenba don ji bɛ yen wa so minnu fana filɛ nin n'o ye bɔgɔso ye ale tɛ min fɛ o ye san ye ni san kɔni surula ale ka a tɔli ka ɲi tɔli ma ɲi t'o la dɛ o wurukutuli kɔni o ye taa ka bɔ i ye yɔrɔjanbugu juma ni kalo in tile 13 ka taa se sibirido ma kalo tile 14 nɛgɛ kanɲɛ 1 waati kamalenin dɔ n'a si bɛ san 20 ɲango la ale kɔni su taara sɔrɔ fosi dingɛ kɔnɔna na kamalen u y'a jira k'a fɔ ko jagokɛla don a bɛ baara kɛ k'a cɛsiri a yɛrɛ ye nka maaw yɛrɛ de ye ɲɔgɔn ɲininka sa ko min ye maa in kɔni ye olu ma maa ye k'a gosi olu ma maa tɛgɛnɔ ye a la a kɔni kelen de kɔni nana sa ka taa yuru dingɛ in kɔnɔ fosi dingɛ in kɔnɔ ye a fatura k'a to yen sapeur pompier maaw ko olu welela olu nana ka na u ka jateminɛw kɛ tuma min ka sɔrɔ ka ta ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la gambikaw fɛ yen gambi wasadenw olu ye jamanakuntigi kungo ko a bɛ sariya min ta sa ko yaasa ka bolokoli kɔni k'o bali u fɛ yen wasabulon maaw ma sɔn o ma fiyewu u ko ko o waleya in k'olu tɛna jɛn'o ye bi u tɛ jɛn'o ye sini ko sabula ko ni maaw balila u ka u denw saliji ko kuma ko bɛ kɛ cogo di u y'a jira fana k'a fɔ ko min ye musow ta ye ani cɛw ta bɛɛ lajɛlen k'a bɛɛ lajɛlen ye kelen ye wa min ye waleya in ye ko u tɛna jɛn n'a ye bi u tɛ jɛn n'a ye sini sabula olu ye silamɛ jamana ye maa 3,000,000 maa minnu bɛ o baara in na sa ko olu de o de jamanaden minnu bɛ silamɛya yɛrɛ hukumu kɔnɔna na ko Gambi yɛrɛ ye joli ye ko ni maa bɛ na nin sariya sugu ta k'i b'o sigi olu kunna k'u tɛna jɛn n'a ye Keniyakaw fɛ yen maa 9 o de su yera polisiw olu fɛ maa 9 u y'a jira k'a fɔ sa ko min kɔni bɛ ka nin baara in kɛ ko maa kunkolotɔ y'a ye ale kɔni ka baara bɛɛ lajɛlen bɛnnen don sa ka maaw da k'u boso k'u kun tigɛ k'u tigɛ k'u bila u y'a jira k'a fɔ k'u ye a minɛ don min su 42 n'o ye musolakaw ye o de taara sɔrɔ o dogolen tun bɛ a bolo maa in ko a yɛrɛ kɔni ka ko kɛra ka Keniya yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ni dabali ban pewu bi u bɛ k'u yɛrɛ ɲininka nin ye nin maa sugu nana cogo di polisi ale ye sɛgɛsɛgɛli min kɛ ntɛnɛn tɛmɛnen ka wuli ka jɔ kɛ ka taa kamalen nɔfɛ u ka sɔrɔ ka fure ninnu caman ye a bolo u tigɛlen don k'u kɛ mɔriso ye u kɔni ye kamalen minɛ dɔw ko a n'a kunkolo ti ɲɔgɔn fɛ nka u bɛ n'a ta polisilakaw ko sɛgɛsɛgɛli ka kɛ a bɛ nin kɛ kun jumɛn na cɛ ye maa f'a ye nka k'u boso k'u tigɛ o ko kan ka ɲɛɲini wurandakaw fɛ yen kalata min kɛra sa ko 100 sarada la maa 79 olu de taara kalata n'i ye jamanakuntigi kalata yɛrɛ jaabi la sa 100 sarada la 99 buruburu 15 olu de kɔni ye maaw ye maa minnu y'u ŋaniya jira ka ɲɛsin u ka jamanakuntigi ma ko maa 100 sarada kelen de ye a yɛrɛ minɛ kalata in na o b'a jira sa k'a fɔ ko min ye u ka jamanakuntigi n'o ye Paul Kagame ye ko ale kɔni a sigira a nɔ na sabula 100 sarada la ale yɛrɛ de ta ye 99 buruburu 15 ye o kɔrɔ ko ye Mahama Muruti ale ma Palestinikaw fɛ yen u y'a jira k'a fɔ ko ekɔliso wɛrɛ tuguni ko gosili kɛra yen maa 15 o de fatura o ko in senfɛ min ye wulikajɔ in kɔni ye cɛsiriw ni nimisa ko bɛ ka don Nations Unies maaw la sabula olu ye ko in minɛ sira o sira la Israɛlikaw kɔni tɛ ka o kumaw si lamɛn don o don min ye maaw ye olu su de bɛ bɔ su ninnu fana u bɛ bɔ yɔrɔ minnu na o yɔrɔw ye maa man ka se yɔrɔ minnu ma Nations Unies yɛrɛ ka kɛlɛw kɛcogo la n'o ye dɔgɔtɔrɔsow ye misiriw ale ni kalansow ye juge min bɛ yen n'o bɛ États-Unis
ni Donald Trump ka sɛbɛn tun bɛ ale bolo k'a yira k'a fɔ sa ko a ye jaabi falenni kɛ k'a to Maison Blanche kɔnɔ n'o ye kalata jaabi ye o juge ko ale tɛ se ka nominali kɛ tuguni ko sabula ko min ye faamalakaw ye k'u ye maa kɛrɛnkɛrɛnnen procureur kɛrɛnkɛrɛnnen min ta ka na n'o ye Jack Smith ye ko o ka na k'o ka tali kɔni k'o ma kɛ sariya kɔnɔna na o la sa ko nominali fɛn fɛn tun bɛ Trump nɔfɛ k'olu y'a bɛɛ lajɛlen bila kɛrɛfɛ ko fo procureur ɲɛnama ka ɲini min bɛ se ka baara in kɛ ale États-Unis kelen in kɔnɔna na sa maa min kɔni y'a lajɛ k'a bɛ Trump yɛrɛ fa n'o ye Matthew Kroc ye ko e ko kabalɛnin tɛ wa san 20 min ye Pennsylvanie ka don k'u sera k'a bugunatigɛ ni a jateminɛw bɛɛ lajɛlen kɛ k'a dɔn k'a fɔ a kɔni fara sa nka min ye président kɔrɔ ye k'a tun b'a fɛ k'o fa de koyi k'u ye minɛnw tun bɛ a ka mobili kɔnɔna na min ye a fatulen kɔfɛ sɛgɛsɛgɛliw de wulila sa min ye subahana mansinw ye sa u kɔni taara bolo da fɛn minnu kan o minɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ polisilakaw bolo bi ko a yɛrɛ tun b'a fɛ Trump yɛrɛ kun kelen tɛ koyi ka explosive yɛrɛ de kɛ yɔrɔ in na k'u bɛɛ jeni k'u ban ta ye ka tila k'a yɛrɛ fa kɔni min ye kamalen ye ko Trump tulo k'a y'o de jateminɛ koyi k'a ko de ko fo président kɔrɔ fɛn fɛn bɛ États-Unis ale ka mugu ci a bɛɛ tulo la wa nin kamalen a ye nin baara ni nin kalan bɛɛ kɛ États-Unis kaw fɛ yen marafa yamaruyalen don marafa sugu bɛɛ i bɛ t'i dege k'i kalan k'i ka autorisation ta sabula i ka se k'i yɛrɛ tanga cogo min na ko n'o bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ko maa kan k'i sigi ni nin ko a n'a ɲɔgɔnnaw ye an yɛrɛ fɛ yan an sɔngokaw fɛ yen sifinw ka kalata o bɛ sen na n'o o ye CNJ ye CNJ kalata min tun bɛ ka kɛ an sɔngo kɛba a kɛra jigitigɛ ye a lamɛn ka ɲɛ dɛ maa 5 de tun y'i kanbɔ CNJ nɔfɛ min ye kɛnɛ ka ye candidat 3 olu tun bɛ yen olu jɛra k'a fɔ ko bɔn ko komi u maa 5 don olu na jɛ ka fara maa 1 kan sa o ka jama ka caya ka maa min to a 1 na o 1 in dɛ o de gagné u maa 4 contre la maa 24 de ye kalata a ye ani min tun bɛ ɲɔgɔn na o ta kɛra maa 22 ye ko wa ko nin y'a ye u y'a kɛ bulletin na dɛ ko kuma fɛn fɛn bɛ ka fɔ ko Abdramane Gomi ko ale de ye kalata in ale de y'a se sɔrɔ k'a kɛra bɛɛ ɲɛna ko k'a fɔ ko ni kalata banna ko tile 2 dilen don ko ni ma jɛ ni jaabi ye ko nin kɛra an sɔngo bɛɛ sigilen ɲɛna n bugɔra an somaw ɲɛna samakun t'o la tuguni o yɛrɛ bɛ dan sigi an ka wulada in na kibaruyaw la k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna k'an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Mbappé wa e ko Mbappé ma kɛ ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye wa Mbappé sɔgɔmada in na u y'a yira Santiago Bernabeu maaw la kalamani 9 o de tun b'a kan na fini bɛɛ lajɛlen ye jɛman ye baara in a y'a daminɛ yɔrɔ min na fɔlɔ o ye u yɛrɛ ka dege karamɔgɔw ka vestiaire kɔnɔna ye joueur minnu bɛ yen ni an'olu kan ka ballontan kɛ ɲɔgɔn fɛ a y'olu bɛɛ lajɛlen lajɛ k'olu bɛɛ lajɛlen fo ka entraîneur fo n'o ye cɛkɔrɔbanin ye cɛkɔrɔba min tɛ dasi u y'ale fana yira a la ka min ye tɔn yɛrɛ an duloma na a sigilanw k'olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ a ye a ka sɔrɔ ka bɔ sa k'i masakɛ taama ka na wa i b'a fɔ ko final kɛnɛ a yɛrɛ nana président nana ale tilala ka na ka don terrain kɔnɔ ka munumunu ka numéro yira photo bɛ ka taa cogo a bɛ ka taa ten Mbappé y'a bolo 2 kɔrɔta ka tɛmɛ ka na président ye dantigɛli kɛ ka kuma d'a ma a ko wa ko n sen de wa ko Real dafara sisan de k'ale de tun b'a jɛ sisan de ko a dafara min ye Mbappé ye nin kɔni ye a ka Real sigi daminɛnen a yɛrɛ ye gundola kumaw caman fɔ Real de tun ye tɔn min kun ka d'ale ye nka ale taara i kwa yɔrɔw la fɔlɔ de yanni a ka na ko wa ko ale bɔnna bɔ Real la k'a ti ko kuma komi ala dɛ ko nka a ka taa tɔnba wɛrɛ la k'a bɛ gɛlɛya ko wa ko nin y'ale nalen a ka so Faransiikaw fɛ Patrice Evra kalo san 1 ka so u ye ale minɛ o la Evra ale yɛrɛ tun ye Faransi capitaine ye min ye coupe du monde min kɛra Afrique du Sud kaw fɛ olu de ye rébellion kɛ rébellion fɔlɔ Patrice Evra u y'a bila kaso la kun min na a b'o dɔn k'a ye a somaw bila ka taa n'a yɛrɛ ye k'a tununa pewu aw ka dendanin n'o ye petipetini ye Espagne petipetini Yamal k'alisa ko a n'a dɔgɔnin bɛ tulonkɛ la ni kupu ye
kwa kero akero ulu nyina sa ko kufu ye tulongala ko de nyere ko ni sinjukuru ni fe umbiga ke mauga mo ka afoko nyagar laboro ko nyagar labote kule kubutadi Argentine joueur ku be songa gele asoro han ko sabula ko patalen ko fe uye dongli minda ko dongli ko yara sisi dongli ko chiando dongli nye dongli mini abedap machama uka dugu konna nai ko nga ko miye farkolo nyeneje ye alete shia wolo ma fe alete dina ko kele fe alete lagoshili fe alete fusamantia fe beka benaw yere la bingene ka ise miye ko yira ndulati la ko ode nyine no fe ko nga ko ni wati na ko miye Argentine ka uye ku yuka sedo nogola ko wafana ko miye kafie FIFA e kale tana se tugo shila ka nyetugo ni ko inga ko kanu ko tatantugo la Morata ne oye farkolo nyina jekelai na be jouer Espagne fe ja ka ale buruju ere Marocain no ko Maroko kado ani Yamal be kele ko wafana ko coupe d'Europe final la ko Maroko television so mutume ka ko ga Espagne tai Europe koni ko Maroko television so bela jele abelebeleba bela jele ku bela jele ntume kene kan amba ku nchani mi sa o ye ka fo transfert be sena joueur do en refa luka transfert ko nala sona machine ana segi kana do fo uluko bela jele na suina o ye ashura koni alebe nyene ma yoro mi kosebe o ye iraki shitu uluko nte ashura ko tulungala bi ma chaman suna ame dugo ka sala ka bato bela jele mine shini kenan laba gul mala ka dama ala ka sini fara anshika nala suna ma anana nyongo sura kiwara wara wulu mana sura ka ulu daw tuloka amara nun keta ale tumya miye ke bajalo ye akambe sini ni ala suna ma